Ne fola se mama bien k'a fɔ ko ne sigili kɛrɛnkɛrɛnnen sigili cunnen do quoi page baden de bɛ yan n da sera min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma page baden bɛ yan n bɛ pagew fo dan tɛ foli min na aw ka wulikajɔ a n'aw ka cɛsiri la ka kɛɲɛ ni kunnafoni telima mun bɛ yan bi n'an bɛna an da don a la an bɛna o kunnafoni de ta k'a da maliyɛnw tulo kan joona joona fɛn min kɛra jamana in kɔnɔ bi kojuguba de don i bɛ kojugu min yɛrɛ dɔn dɛ kojugu de kɛra donc an bɛna an da don o de la bi an bɛ fɛ bɛɛ ka video in bɛɛ ka partager bɛɛ ka video bɛɛ ka partager o bɛ diya n ye kosɛbɛ voilà mɔgɔw ka video partager n'i sera ma dɔrɔn i ka partager o kɔni bɛ diya n ye. Ayiwa Bobo an bɛ don an ka ɲininkali kɔnɔ directement i y'a fɔ cogo min na an b'a ɲini kanubagaw fɛ a ye dɔ fara partage kan kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na sisan a dogolen tɛ mɔgɔ si la kibaruya in bɛna di ka kɛɲɛ n'o ye Bobo ko mun de kɛra bi EDM kɔnɔ. n ka foli bɛ bɛɛ ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn anw de y'a fɔ an sigilen yan EDM ministre énergie ministre ani EDM directeur kura an ka dɛmɛ b'u ye nka n'u sɔnna ka système min bɛ EDM kɔnɔ k'a désinstaller o fɔlɔ ye sonyɛli ye filanan ye corruption ye hali n'i y'an kɛ Dubaï ye carburant na an tɛ se énergie kɔrɔ a tant que essence carburant b'a la ka soɲɛ an y'an cɛsiri nin kɛlɛ la ka ko sugu bɛɛ kɛ équipe min tun bɛ yen u ma anw lamɛn équipe kura min nana n y'a fɔ an ka dɛmɛ b'a ye parce que an bɛ muso in dɔn maa min don a kalannen don a bɛ audit de fɛnɛ kɛ a bɛ jate dɔn n'a y'an lamɛn a bɛ se ka reçu Mali kurantigɛ ju tɛ carburant fɛn ka fɔ ko gouvernement dɛsɛra nkalon don suɲɛli de don suɲɛli gouvernement ka dɛsɛ kelen tɛ suɲɛli de don n b'a bɛɛ walawala min kɛra sisan hali sisan baara bɛ sen na ministre tun bɛ Russie la a taara contrat négocier jamana tɔgɔ la ministre nana kunna sini ministre nalen kunna sini kabini kunu fo bi courant bɛ tigɛ 20 heures de temps yɔrɔ dɔw 13 heures yɔrɔ dɔw 15 heures de temps o ma deli ka kɛ Mali la fɔlɔ courant ka tigɛ 20 heures de temps 15 heures de temps yɔrɔ dɔw 10 heures de temps Mali fantan naani bɛɛ courant tigɛ bɛ ten fantan ani naani bɛɛ ministre de sola sɔgɔmada in na à 5 heures du matin ka taa visiter la centrale la parce que ministre tun bɛ Russie la c'est une visite inopinée Amasura 600 ministres an bɛ nin de fɛ gouvernement na on n'a pas besoin des gens cloisonnés dans les bureaux an y'o fɔ n'i ye ɲuman min kan b'a fɔ ne k'i ma fɛn bɛɛ kɛlen don ka transition saboter on n'est pas prêt pour le changement mɔgɔw de bɛ minnu labɛnnen tɛ changement kama non n'a ko changement il faut que k'i ye fari de wulu la wa a bɛ domaine bɛɛ kɔnɔ ministre nalen ministre solila ka taa visite la ministre taalen visite la ministre taara centrale lajɛ a y'a sɔrɔ manquements bɛ yen fɛnw dafalen tɛ donc ni carburant dira ministre dun ye wari min di wari min dira EDM ma o carburant kan ka ban i b'o dɔn mardi nata an bɛ dimanche la bi an bɛ dimanche la ça fait carburant min dira EDM ma n'a kɛra kɛcogo la carburant kan ka ban mardi nata walama mercredi nata le mardi ou le mercredi qui vient qu'est-ce qu'ils ont fait c'est un réseau tu sais que ne ye réseau in f'i ɲɛna bi Musa i bɛ kasi an b'i lamɛn donc sisan ministre taara ka carburant min to n y'a f'i ye o ye dɔgɔkun kelen ni carburant dira carburant bɛ taa di Balengue tout près la centrale de Balengue donc centrale bɛɛ ka carburant bɛ taa yen de Balengue de bɛ carburant bila ka taa centrale tɔw la sisan min kan ka taa yɔrɔ min na a bɛ taa yen quand le ministre maintenant retourne des visites de centrale ministre seginna ka sɔrɔ camion kelen tɛ yen camion minnu tun kan ka jɔ Balengue n'u kan ka taa carburant di camion kelen tɛ yen i bɛ se k'o musaka cogo di tu sais baro bɛ min kɛ n'u nana ni citerne ye ni citerne ye 45 000 litres ye u bɛ 30 000 litres k'a kɔnɔ ka bɔ ni 1500 litres
cɛ ala ka hɛrɛ kɛ jamana in Ami. ala ka jamana in basi Ami. fɛn bɛɛ kelen don ka Asimi tɔgɔ tiɲɛ fɛn fɛn bɛ se ka Asimi mangoya maliyɛnw ye fɛn fɛn bɛ se ka Asimi goya maliyɛnw ye cɛsiri kelen bɛ o baara de la donc n'u nana ni carburant ye u bɛ carburant kɛ mobili kɔnɔ ka segin n'a tɔ ye 2000 litres 3000 litres 4000 litres donc centrale bɛ jɔ parce que n'a fɔra ko courant kan ka di pour 24 heures donc à chaque 6 heures 3 heures de temps u bɛ courant tigɛ u bɛ tila ka courant ça fait an bɛ se ka n'u ye courant tigɛ sisan u bɛ 4 heures kɛ courant tɛ yen après u bɛ courant bila ka na donc 4 heures consommation o de bɛ carburant min suyɛnna ka taa donc o de bɛ bɛn 4 heures consommation ma donc centrale bɛ tigɛ u bɛ courant tigɛ na 5 heures 3 heures 2 heures de temps u b'a récupérer. Ko b'a fɔra an ye ko courant bɛ groupe bɛ kalaya de ko. non c'est pas vrai i bɛ lamɛn de ala maliyɛnw ala tɛ maliyɛn ka di ala ye ni siya bɛɛ ye maliyɛn ka di ala ye ni siya bɛɛ ye n'i ye maliyɛn tɔɲɔ dɔrɔn ala b'i lebu i ka mandiya t'o bali donc u b'o ɲini na tuma min na k'a fɔ carburant ko kɛra cogo di ministre nana sɔrɔ camion si tɛ balenke camion bɛɛ bɔra ministre ko mɛ ko min kɛra ah non ko camion taara destination de la centrale de la weleli kɛra centrale dɔ fana la olu ko non ko camion papier kan sɛbɛn ko camion dɔw taara olu ma se u seyɔrɔ la o yɔrɔnin bɛɛ la kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ k'u filɛ falajɛ South Afrique yɔrɔ la yan u b'a la ka carburant bɔ maintenant n'u ni fournisseur bɛnnen don a kan ani chauffeur dɔw n'u ye carburant décharger u bɛ carburant min to a kɔnɔ u bɛ na n'o ye falajɛ dɔw bɛ taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ça dépend yɔrɔw la n'u taara n'a ye yen citerne fitinin wɛrɛ bɛ na 10 tonnes ninnu ani 30 tonnes ninnu fɛn citerne fitinin min kunkulamani don n t'a litre hakɛ dɔn olu de bɛ na ka na carburant tɔw bɔ sisan ka na citerne kɔnɔ kumaba in carburant bɔ san ka taa n'a ye ala ni duwawu ni barika ani ministre ka cɛsiri ani ministre ka wulikajɔ ministre ye kibaruya sɔrɔ ko carburant bɛ ka bɔ falajɛ ministre ka sɔrɔ ka gendarme wele sisan k'a da yɛrɛ kan u ka sɔrɔ ka na falajɛ ka na sɔrɔ u bɛ ka carburant citerne min kan ka carburant jigin n'u kan ka taa centrale la kurantigɛ bɛ sen hali sisan an filɛ groupe de kan nin an tɛ se ka yafa nin ko ma sa n'an da bɛ fara an da bɛ fara mali jogo bɛ fɔ di donc an nana sɔrɔ u bɛ ka carburant bɔ u bɛ ka carburant bɔ u bɛ ka carburant bɔ u ka sɔrɔ ka camion minɛ ka chauffeur kɛ minɛ ka carburant bɔlaw k'u minɛ ka fɛ énergie yɛrɛ agent dɔw de don o ma k'a bannen dɛ ayi ministre seginna ka taa ordinateur bɛɛ cɛ Musa baara ka gɛlɛn hali sisan yɛlɛ o bureau baarakɛyɔrɔ machine a ye ordinateur bɛɛ ta ka taa vérification mais ne y'a f'i ɲɛna citerne dɔw tunnen don hali san olu ma ye fɔlɔ citerne kunturu min bɛ carburant bɛ suɲɛ citerne kunturu hali san dɔw ma ye chaque semaine citerne min bɛ suɲɛ pour le moment évaluation kɛra i b'a dɔn c'est combien 65 cisternes o de bɛ suɲɛ à peu près quoi ne bɛ se ka fili citerne 40 ou 60 o de bɛ suɲɛ par semaine citerne dɔw 65 000 litres dɔw n t'a litre hakɛ dɔn mɔgɔ bɛ se k'a bila commentaire la hadamadenw bɛ fɛn caman faamu mɔgɔ bɛ se k'a bila commentaire la an ka dɔnniya ma se o yɔrɔ ma donc o fana baara bɛ sen na san i bɛ cɛ caman k'a bɛ énergie fourni Allahu akbar baara de wulila minɛli de bɛ ka daminɛ san su in na u bɛ ka taa don duw kɔnɔ de san non a faamazɔn fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ye mɔgɔ bila ka Asimi tile fɛn bɛɛ kɛra ka maliyɛnw ladimi fɛn bɛɛ kɛra u ye ordinateur bɛɛ cɛ sisan u b'a la ka ordinateur kɔnɔna vérifier citerne dɔw bɛ yen olu ma ye hali sisan citerne dɔw ma ye hali sisan chaque semaine citerne bɛ tunu environ k'a bɛ taa 45 ani 60 nin ye EDM de ye tan n'a fɔra Mali kɔnɔ dafɛdugu bɛɛ ye courant tigɛ anw na u ka juru t'an na dɛ k'u t'a di walasa maliyɛnw bɛ dimi Asimi kɔrɔ o waati kelen carburant min bɛ ka di o carburant fɛnɛ o b'a la ka suɲɛ dɔ bɛ kɛ mobile kɔnɔ o t'a bannen dɛ carburant kunturu bɛ na ka na u b'a fɔ ko juru bɛ EDM na u bɛ na ka na k'u b'a dépoter citerne bɛ turu cɛ ka bɔ a dafalen u bɛ taa fili nin ye énergie agent yɛrɛ dɔw ale ni fournisseur carburant feerela dɔw ka bɛnbɛn di baara bɛ sen na nin kɛra san Musa nɛgɛ kaɲa 16 wagati falajɛ an bɛ nin baara kan hali sisan n'i y'aw wele ka na o de la
k'a da maliyɛnw kokolo kan ja courant bɛ ka tigɛ 20 heures panne tɛ dɛ délestage tɛ foyi tɛ groupe carburant suɲɛ de don suɲɛli a mɔgɔw b'a la ka minɛ mais bon n bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ ɲininkali kɛ ɲininkali fɛn fɛn ka d'aw ye a y'a kɛ dɛ ɲininkali fɛn fɛn ka d'aw ye a y'a kɛ voilà a y'a kɛ o de ka di ne ye carburant ko in groupe énergie ko in a kuma cayara Musa a bi san caman bɔ nin carburant senko kuma in an bɛ nin mɛn mɔgɔw yɛrɛ delila ka minɛ la ka tɛmɛ min tɛ nin ye nka énergie problème a dɛsɛ bɛ ka ban parce que kuma bɛɛ n'a ma fɔ groupe kura nana ou bien a bɛ fɔ ko groupe tiɲɛna ou bien ko groupe chauffera ou bien ko carburant suɲɛ bɛ dɔw minɛ ka don kaso la mais est ce que ninnu minɛlen bɛna to dɔ bɛ bɔ problème na wa mais n bɛ ka kuma de ɲɛfin na i nana n y'aw wele ka na suɲɛli kuma de la ni suɲɛli banna hɛrɛ tɛ na wa Mali wari bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana bɛ yɔrɔ min na n'i y'a ye Mali tɔrɔlen don n ko suɲɛli de don comme suɲɛli kuma bɛ fɔ a mɛnna n'a bɛ fɔ a mɛnna e t'o question poser ne kun e ne bɛ jɛ de sisan an bɛ taa ninnu lajɛ n'u bilala n'a ma k'a kɛcogo la an b'an sigi k'a fɔ tout maliyɛnw ye mais pour le moment citerne min tunnen don sisan a ka taa ni citerne 65 ye citerne 65 sera courant di maliyɛnw ma su in na citerne kelen 105 000 litres non carburant tɛ monopole ye carburant ye fournisseur ko de ye i b'o to yen non i b'o to ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ k'an yɛrɛ coron k'an yɛrɛ bila kuma la n y'a de f'i ɲɛna sisan filɛ yɔrɔ min na carburant suɲɛna centrale la Balenge citerne tunna an nana Falajɛ sisan ka n'u minɛ sisan an bɔra Falajɛ k'u minɛ mɔgɔw minɛla citerne u ye citerne minɛ citerne kun bɛ ka carburant bɔ u minɛla sisan filɛ yɔrɔ min na an bɛ mun de kɛ sisan maliyɛnw tɔɔrɔla maliyɛnw ɲɛni na kunun 10 heures de temps courant tɛ yen Segu ne bɔra Segu 15 heures courant tɛ Segu Bamakɔ dɔw y'a bila ko 20 heures courant t'olu bolo gouvernement mana dɛsɛ cogo o cogo mais ne m'a fɔ a ye n ko acte de sabotage don wa suɲɛli ye ka transition k'a mangoya wa o mɔgɔ kelen minnu b'a bila réseau kan olu de ye zon ye u n'u ka fournisseurs e kan ka fara ne kan de an ka nin ko tiɲɛ tɔ da maliyɛnw ɲɛkɔrɔ sini ni courant tɛ wagati cogo min na sini i sigi k'a lajɛ ka courant tɛ jateminɛ sini parce que minnu kan ka suɲɛ olu fana don i b'a dɔn énergie suɲɛli gɛlɛya ye mun ye i b'o dɔn a bila i kunna fa ni den olu bɛɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen buramuso ani burankɛ olu bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen maa dɔw famille kuntigi de bɛ baara kɛ den min na jɔn bɛ jɔn kɔlɔsi mais bu afra ko énergie yɛrɛ baara caman k'u tɛ courant sara mara y'a fama jɔn bɛ jɔn kɔlɔsi kelen n'a fɔra ko compteur min bɛ énergie baarakɛlaw bolo o ye débat wɛrɛ n y'o débat kɛ yan n tɛ n da don o la su in na Bagayogo n'i ka bonya ye mais baarakɛlaw la n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kɔlɔsi n'a fɔra ko min kan k'i kɔlɔsi o ye burankɛ ye ou bien o y'i fa ye dɔw bɛ baara kɛ énergie la o musow bɛ baara kɛ o den bɛ baara kɛ c'est une vache à lait énergie bɛ bin diyagoya de don muso min nalen filɛ nin ye maliyɛnw ka da Ala la u ka da nin na parce que a tɛna ma vol dénoncer maliyɛnw ka da Ala la u ka da muso in na su in na sisan ne tɛ sunɔgɔ koyi muso filɛ bureau kɔnɔ a ye ordinateur bɛɛ cɛ avec les gendarmes. Musokɔrɔba kan Emiri elle s'est réveillée ce matin à 5 heures du matin elle était en Russie a bɛ ka taa carburant a bɛ ka taa Russie ka taa compteur négocier waati min na a nana kunun a fɔra a ye ko nin maliyɛnw 4 jours k'u tɛ courant sɔrɔ sɔgɔmada na a wuli à 5 heures ka taa centrale lajɛ sisan muso filɛ yɔrɔ min na o ko in de kan ka muso filɛ yɔrɔ min na sisan ka taa cun baarakɛlaw kan i b'a kɛ to muso filɛ yɔrɔ min na sisan muso filɛ ka bureau la ani ordinateur de bɛ yen mais fɛn bɛ ka bɔ ordinateur kɔnɔ a ka bon hakili ma fɛn dɔ bɛ ka bɔ ordinateur kɔnɔ a ka bon hakili de ma. mais bon jɔnni ka ordinateur kɔnɔ jɔnni de bɛ ka. énergie baarakɛlaw ka ordinateur kɔnɔ a ye ordinateur fɛn fɛn a y'a bɛɛ ta ka taa n'a ye mais mun de bɛ jamana dɛmɛ de. u ni fournisseur jɔlen bɛ nin ko in. ne t'o dɔn Bagayogo ne t'o dɔn min bɛ na cogo ko fournisseur tɔgɔ fɔ n tɛ fournisseur tɔgɔ fɔ ne tɛ fournisseur tɔgɔ fɔ n bɛ fɔ cogo di fournisseur ye mun don c'est l'enquête qui va déceler tout ça citerne kɔni minɛ la chauffeur minɛ la citerne kelen tɛ fila tɛ saba tɛ citerne 45 de tɛ yen san dɔw ko ko 65 an filɛ yɔrɔ min na chaque semaine citerne bɛ tunu ka tɛ citerne 60 ye chaque semaine Mali kɔnɔ yan carburant min dira carburant kan ka ban mardi ni gouvernement ye min fɔ o la ne fɛ an b'o de lajɛ mardi carburant kan ka ban depuis kunun courant tigɛ bɛ yen donc a y'a dɔn ko courant tigɛ ye dabɔngama de dabɔngama don parce que k'a lawuli a kan ka courant tigɛ n'i ye carburant suɲɛ i bɛ courant tigɛ kɛ ni e ye 1000 litres suɲɛ sisan tu es obligé ka courant tigɛ pendant 2 heures 3 heures de temps i b'o carburant récupérer kɛ cɛ tɛ wa i b'o récupérer donc an bɛ mun nɔfɛ sisan maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan énergie ye numéro vert bila ministre ko k'a bɛna numéro vert bila depuis a nana ministre ko ka numéro vert bila ni mɔgɔ min ye énergie kokolo min n'i ye suɲɛli ye i ka énergie la bɔ a kalama fo bi numéro vert ma bila elle vient de charger le ministre de la communication ko ka numéro vert bila ale yɛrɛ de b'a gérer ale ministre tɔ de bɛna numéro vert ta mɔgɔ tɛ dɛ
ale ministre tɔ de bɛna numéro vert ta n'i ye énergie n'i ye sonyali min énergie kɔnɔ i ka weleli kɛ ale yɛrɛ de b'a ta est ce que a bɛ tɛmɛ o kan. tɛ tɛmɛ o kan donc ministre yɛrɛ bɛna i yɛrɛ occupé a ka sur le communication. ministre yɛrɛ de bɛn'i chargé numéro vert tali la mais an kun mago bɛ nin ministre façon de la o. an kun mago bɛ nin de la ni an ye min ye don min na an k'o fɔ ni min ka ɲɛ an k'o encouragé est ce que ni bɛɛ kun ye nin kɛ terrain sanfɛ sisan nin tɛ bila volley o. sisan citadine dɔw tunnen don enquête yɛlɛnna ka tunu mɔgɔ non numéro dira fan bɛɛ an b'olu minɛ sisan o citadine ninnu a min tunnen don an filɛ yɔrɔ min na sisan min tunnen don a bɛ 60 bɔ ko citadine t'u place la balenge vidéo don citadine bɛɛ taara citadine min kan ka jɔ ka taa ni carburant ye citadine ministre seginna ka jɔ citadine bɛɛ taara ja citadine u bɛ ka taa jigin yɔrɔ la k'a kɛ k'a bila yɔrɔ la citadine carburant bɛ ka bɔ ka t'u jigin yɔrɔ la an ye dɔw minɛ sisan dɔw fana bɛ ka taa minɛ yɔrɔ wɛrɛ. donc bon fo jamana k'i jɔ ko la de fo jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna n ko Asimi nana don min na Asimi énergie ɲɛmɔgɔw wele karisa DG min wulila o ka équipe bɛ wagati min na karisa mun de b'aw jɛ walasa maliyɛnw ka kisi kurantigɛ ma o k'u mago bɛ 7 milliards de la 2 milliards de groupe ye 5 milliards de tribune ye o groupe kɛra cogo min na e m'a ye wa jamana in bɔ ka go nɔgɔ la quoi. I b'a dilan dɔ b'a tiɲɛ i b'a dilan dɔ b'a tiɲɛ bon dɔw fa bɛ balo nin de la dɔw ba bɛ balo nin de la dɔw muso bɛ balo nin de la bon u bɛ mɔgɔw sɔrɔ k'u bila marche i bɛ marche ɲɛ bɛ marche ninnu na dɛ ninnu de bɛ se ka 100 millions di marchekɛlaw ma k'u ka marche ka dugu ɲagami minnu bɛ bɔ ka mais ne m'a fɔ a ye kunun ko ka 100 millions dun kunun Musa an bɛ vidéo la Segu m'a f'i ɲɛna ko acte de sabotage de bɛ transition na n ko hali courant tigɛ in yan Ala de ye tiɲɛ bange bi je vous ai dit ça hier soir c'est nin bɛɛ ka Asimi tɔgɔ tiɲɛ ka transition mangoya ka transition tɔgɔ tiɲɛ k'a nɛgɛ bɔ mɔgɔw la nin bɛɛ o de ni mɔgɔw tigɛ kɔ mais i bɛ énervé kɛ funteni ka fɛn ma dɔw bɛ restaurant feere dɔw bɛ buru feere dɔw bɛ balo courant de la dugu mana jɛ k'u ka fɛn bɔ tailleur b'a kɛ cogo di Ala b'a tigɛ dɔgɔtɔrɔso la n b'a fɔ ma soudeur lajɛ bana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o dongo courant bɛ ka tigɛ mɔgɔw bɛ ka to fɛn na voilà n'a fɔra ko dɔ bɛ ka nin kɛ nin waati kelen fɛn na tun bɛɛ kelen bɛ ka courant tigɛ Mali la Mali dafɛ dugu bɛɛ kelen bɛ ka courant tigɛ Mali la Mali bɛ ka balo a kelen de la ressources fana bɛ ka don courant na baarakɛla dɔw bɔ la k'o suɲɛ a bɛ taa min dɔ bɛ ka so jɔ dɔ bɛ k'a ci dɔ bɛ ka jɔli kɛ dɔ bɛ k'a ci bagayogo jamana bɛ taa min jamana bɛ guerre kɔnɔ carburant bɛ ka kɛ avion na ka taa bombardement kɛ chariot camion baw nin ministre kan ka dɛmɛ de bɛɛ kan ka fara nin kan ka nin dɛmɛ ou bɛ numéro vert bila numéro vert bɛ bila cɛ o cɛ ye suɲɛli EDM kɔnɔna la i ka numéro vert in wele numéro vert de bɛna bila Boubou. Voilà, courant nana, courant bɛ kana le courant a ko bɛ da siɲɛ kan sisan parce que ninnu an ye citadine minɛ c'est trop. Nin bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan. Boubou groupe fɛn wariko tɛ dɛ. Wariko tɛ dɛ suɲɛli de ye énergie kurantigɛ. 3 milliards don kuranko kelen na ye. Non. O de la ka fɔ ka tɛmɛ. Ok bon voilà yan'o cɛ an bɛ fɛ ka ɲininkali laban kɛ o ye ministre bɔra ka acte min kɛ sisan nɔ ni ka wuli ka taa cun baarakɛlaw ka u ka service dɔw la k'a lajɛ baara bɛ ka taa cogo min na est ce que yalima ministre a ma se an ka ministre tɔ minnu bɛ yen nɔ o fana ka nin ɲɔgɔnna ninnu ministre bɛɛ kan ka nɛgɛ Musa k'i ka kuma jaabi on ne veut plus le ministre dans les bureaux on veut des ministres sur le terrain on veut an bɛ mɔgɔ bɛ ministres de la est ce que b'a kalama qui sont disponibles ministère tɛ bureau kɔnɔ baara ye nin filɛ ka nin min kɛ a ka galakɔnɛ de y'a kɛ à son âge mais elle a félicité a bɔra Irishi la il mille combien de vols plus de 2 jours de vol ou bien 3 jours de vol ka na ani décalage horaire bɛ musokɔrɔba kan ka na sɔgɔmada na 5 heures du matin visite inopinée dans les centrales a taara bɔ nin kan tu sens que c'est une bonne équipe qui est venue wa énergie DFM min fana bɛ yen o ye policier de ye dɛ. Il est commissaire principal. Il est commissaire principal. Oui, il est commissaire principal. Et énergie directeur ministre. DFM, non, DFM. Allez, policier Fenedi. Allez, ministre de la sécurité de là. Un homme honnête, intègre. Allez, Fenedi, nous orienter. Donc, vous pouvez fournir un dossier là. Vous pouvez fournir. Non, comme Minalibeda, nous avons fait un bénal. C'est ça, vous avez dit que vous avez dit que mandat contre la procureur, il y a un de quoi ali souffre vous avez mon fo ko ça et katim na fika so mais mundo ibini yere nyefo si dernier e min ta société e min ta société ibini yere nyefo e Asimi Ngle ya be jaboy Asimi Ngle me jore voilà donc je pense que ok question posée à laquelle dans le cadre de vol là non énergie d'or énergie de question à dans une question pour jabi énergie d'or ok nembe dans ce qui bi jam kana ni kuma kun jam bam bi bolo bubu ka fara ka gouvernement félicité ka encourager
ni gouvernement mɔgɔ kelen fɛn dɔ kɛ, il y a la solidarité gouvernementale qui est là. Tu félicites maintenant l'ensemble de tous les membres du gouvernement. Ka président encouragé. Ka malien ka fu ina ko suɲɛli de bɛ Mali ko la. N tɛ Mali bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ dɛ. Bon o zone minnu bɛ yen n'u tɛmɛna ni zone minnu bɛ sen na u t'an to yan ka lafiya. Ne ye nin kuma fɔ aw ye n ko acte de sabotage de bɛ transition kɔnɔ k'a mangoya. Ala ye tiɲɛ bange tun. O de la to n y'aw wele sigili kɛ ne bɔtɔ filɛ Segu hali ma se so ne ye n sigi ka nin kɛ ka nin fɔ maliyɛnw ye. K'a fɔ enquête bɛ sen na ni min bɔra la sini n b'o fɔ n ye ministre yɛrɛ fana kan ka bɔ ka kuma. An b'a ɲini a fɛ ka bɔ ka kuma. Nin y'an ka kuma ye mais a yɛrɛ bɛ bɔ ka kuma. Ni Ala sɔnna ma ka Mali finitigiw fo ka gendarmerie mɔgɔw fo ka polisiw fo u ka nin prompt vraiment u ka nin réactivité in na a fɔra dɔrɔn wuli a yɔrɔ bɛɛ la ka Mali tenitigi bɛɛ fo ka aw yɛrɛ bɛɛ fo aw ka disponibilité la aw wulila dɔrɔn aw bɛɛ nana vraiment ka ministre ka mɔgɔ bɛɛ fo ka présidence baarakɛla bɛɛ fo an nisɔndiyalen don bi quoi an ni courant ma an n'an ma courant sɔrɔ an k'an ka courant suɲɛ cogo dɔn quoi su in na sini an b'a dɔn sini ni suɲɛli ni nafa yera la baara min kɛra bi ni nafa yera la donc an b'o dɔn sini courant tigɛ la vraiment k'aw fo.